maga sisa ambe jeini basirandu ani kelemba mana woloken ya job amena ele dakakunga ni fara manjara igo ukani na ele dakakunga dona. L'esclave qui n'est pas capable d'assumer sa révolte ne mérite pas que l'on s'apitoie sur son sort. Cet esclave répondra seul de son malheur s'il se fait des illusions sur la condescendance suspecte des maîtres qui prétendent l'affranchir. Seule la lutte libère. Ali Waginga Folibert. Ali Waginga Folibert. Arach Balayira Antarka Ika Folibert. Nous préférons la pauvreté dans la liberté à la richesse dans l'esclavage. La patrie ou la mort, la patrie ou la mort. Merci camarade. Maimouna Kamara Ika Folibert. Yere Wolo Lomfort Sundata Samori Dani de Paris Ika Folibert. Antum be kunu belebele banga wajulu kero waliju nyenama El Haji Mahmoudou Diko harni maga alfa yaya ikera fendo koniye jamana ina Maimouna Kamara Ika Folibert. Ni betum kera kele mone be do bafa o de la bête que les deux font dana. Le commandant en chef, le maréchal, le général, l'homme de renseignement, le haut commandement militaire de Diko, ministre de la défense de Diko, Boula Dombi Fouki Walimana. Présent Kounan Tumbaka Wajulu Keneka. Ni Kessigné fait Massima Kotila. Nyepesi otise kake kopesen tise kake nyepesi Mahmoudou Diko eka nali duna kona e magonye abe fere makona kama di abe fere makoni na nakama bo fere na nakama we were kona kama di masikisila ma ube kule ne ya ne we ngo ulu be kule siku be je wali dunya nama akakuma mancha ibe fen be fay ita bole abada be mo ko jabi ale be kira de la digi sallallahu alaihi wasallam kuna nana kenega tumbe jemana anya senzen gala siga an karabe aya soro wajulu damne na masonga yele sanfa yi siga on karabe duma o e majigi do de bele di ko do na isigi ki sonzura ni kadika foro fotota président de ne mo surmani nunu oluka presidenti madame Bari kabrola ne arongoni chenye woli mangutu mimbaka mandia mimbaka ako beto kaereke maniye ni yereke maniya alaba bu eso ni ka maniya la ni be ilaye o de la sunungulu abebe kaka abebe fai abebe nili ande nyi abedo ngaramala abedo turida kono abedo kunanje ku kalaka ate foine ala ni damin kamade na nana kabo misonge abo misonge non sera domi hari dero mete faraka beta na tabo masene ko e bala tay manana yo kadiko kaka général de Bekanga Kuma le chef militaire ministre de la défense chef de guerre nedu akaboni tumami betise kabo anye sam sama bali yo na akumbolo so ni be komi na kala ni tala bwa antisa na fidiala na memi na mba sans condition dani de pariala wole ni de la gajinya ga zo wenye dunia de la kamwani na memba ko bimba ko sini nere ko horo ndala kaka miliku nyaka chef d'état major nini ya soro herala bugula kungulo ba ko na ya soro bonela bugula kungulo ba ko no ni mama magara digola ibe se ka kuma me ka fo ibe ta magala kibe dankarala ibe fura ka yela neka
ni maa ma ko i bɛ se di kun ma bolo la n tɛ d'a ma dɛ e tɛ ji bɔ i ka don o don ji tɛ jigin dugu ma o bɛ mun kɛ la n'i tilala i ka fini don e soli i bɛ taa ni fɛn ma fɔ maa i bɛ balo wa a ka f'i ye mɛ ka maga la ne y'a fɔ i bɛ k'a ka taa na mun n'a magara di ko la a bɛ fɔlɔ mɛn n'a tun minɛna bilahi talahi ala min ye n da n'a bɛ n faga a ma ɲininka n fa la a ma ɲininka n ba la ka na n'i ye dunuya kɔnɔ n'u tun ye tiko minɛ ka taa bila yɔrɔ o yɔrɔ n tun bɛ n ka matela ta ka taa n da ye n b'a fɔ a ye n faga hɔrɔnya ni danbe ani halalaya an b'an to yen ka dɔnkɔnɔw fo k'an dɔgɔnin ɲuman fo n'u togo sɛgɛnbali an b'a to k'a lamɛn halalaya ye nin de ye o bi b'a fɔ tu sini b'a fɔ tan bi e bɛ nin na sini e bɛ nin na an bɛ bɛɛ fɔ ka bɛɛ dɔ kira manto ɲa bi ko k'a k'i hakili a hakili sigilen don foyi tɛ digi a la ale nɔfɛ mɔgɔw de tɔɲɔnen don walahi foyi tɛ digi a la a ko fɛn bɛɛ bɛ fɔ ma général a bɛɛ bɛnnen don parce que min kɛra kira la o tɛ se ka kɛ ne la kira bɔgɔ sen bɔgɔ ka fisa ne ye o sɔnna min ma ne ko n b'o nɔfɛ wajibi a bɛɛ bɛ fɔ n ye a bɛɛ bɛ kɛ mɛ a tɛ foyi ɲɛ o de la u ye mobili fila d'a ma i ma taa lajɛ garage kɔnɔ o ma bɔ yan dɛ n'i m'a mɛn i b'a fɔ piyɛtɛ a ma bɔ yan dɛ a bɔra kɔ kan mobili basi berlin fila hali a manaw ma b'a la hali ni mali ma fɛn kɛ diko ye ala bɛ mɔgɔw da kɔ kan u bɛ kan ka k'a ye dani b'a ka kɛlɛ la a tɛ dani yelen dɔn ras balayira b'a ka kɛlɛ la a t'a yelen dɔn Maimouna Kamara la battante a bɛ diko fɛ a ma deli k'i ma don diko la o ras balayira a ma deli k'i ma don diko la o Sam Samabali bɛ Bamakɔ Dani de Paris bɛ Paris Jɛnɛ Sogodogo bɛ Paris Aras Balayira bɛ Paris Mamadou Le Sage a bɛ Paris Jason Jazz a bɛ Paris mun de tora ala y'o bɛɛ d'an ma an bɛ mun wɛrɛ ɲini n'i ko i b'i ka kɛlɛ kɛ kɛlɛ bɛ diya i la ou a bɛ goya i la mɛ ni ala ko a b'i ka kɛlɛ kɛ a to ala bolo a k'i ka kɛlɛ kɛ parce que ale de ye kɛlɛtigi ye ale de b'a ban a b'a daminɛ a b'a ban an k'a to kotigi bolo a k'a bɛɛ ban a k'a bɛɛ tilen ne ye nin kali kɛ dimanche tɛmɛnen réseau an bɛ sigi a kan anw min bɛ di ko kɔ n'an tugura kɔ nata tɛ an tugura kɔ parce que a ye min kɛ faso ye sinon Dani ta b'a bolo n ko Dani ye Dani n'a ka mɔgɔw ye Sisoko ni Waramasa u ye malo bɔrɔ 120 ni kɔ di olu ma o bɔra jamana jiginnɛ kɔnɔ wa o bɔra jamana jiginnɛ kɔnɔ u y'a di u kan k'a di fantanw ma u y'a kɛ maa maa bɛ fantan ɲɛji cɛ maa si tɛ si la maa si tɛ si la coup d'état t'i bɔ yen foyi t'i bɔ yen ala de t'i bɔ yen an bɛ dugawu k'u ye ala k'o mɛn ka kɛ l'ambassadeur est plénipotentiel l'homme fort maa min dakuru ɲɛ kelen a ka fisa mɔgɔ miliyɔn tan ye hali n'a ko sini a ye mobili di kaso kɛ ma dans une semaine mobili bɛ di maa min bɛ se danfara bɛ se ka miliyɔn tan fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ mɔgɔw hali ni barika kɔni t'o la barika b'a da la o tɛ dɔ ye n wele o don na ko Dani ye malo min di ko Dani ye barikaden ye barikaden de bɛ barika ko kɛ ça fait n'o kɛra u b'a fɔ nin ye barikaden ye k'o ye nin ye su t'a la ta t'a la fali gɛnɛkala bu t'a la tɔw ɲɛ tɛ komi zonzanni tulo ka ca korokara kɔ jɛlen don awa bu tɛ fali gɛnɛkala la tɔw ɲɛ tɛ komi o ye tiɲɛ de an bɛ Ture fo club des amis club de soutien de l'imam Mamadou Diko an b'a fo tun sigilen bɛ n kɛrɛfɛ kunun a n'a ka iranien taliban banfulani an b'a fo k'a maɲi k'a fo ka wale ɲuman dɔn sisan de a sɛnsɛnna o minnu tun nana k'i servi Diko la Buba Fane olu bɛɛ bɔra a la minnu nana ka Diko dɛmɛ ala kama Kuma Ture Makasa minnu mana ka bɔra a la sisan olu de na ni ala bɛ ɲuman kan a bɛ ɲagaɲagaw ni kofaw de bɔ yen ka na ni maa ɲɛnɛmaw ye minnu b'a dɛmɛ anw de bɛ yen sisan an ma taa nata la n bɛ n terikɛ Kuma fo a ka bon cogo min a ka jan cogo min a kumakan bɛ ten Kuma n b'i fo n terikɛ Kuma k'i fo ale kelen bɛ se ka mɔgɔ 10 minɛ yan ka mɔgɔ 10 minɛ yan k'o ta k'a fili
Zena Mifo, Zena Abidin, now to make one character. Come Mohamed Fo, Mohamed Digo got for Libya. Digo got family back on Musokoraba for Dugon. Go in President. If I go Abidin ni Mohamed ni Nene, ni Fabisi, Maube Fenway, Many Fatisi. Utehara don ma chaman du bora duna kono ka sama mudo na hadama dongo na tugu tikile ne tatugu tikile na tugu tikile tatugu tikile nonda dudu indo woni pite numuma do ye sabali min be dikola ne mai hadama dina wallahi sabali min be dikola ne mai hadama dina pasate ma jadi naba ka wajula te kuma ma fe ati foi ya la ta de ko mani watara mifu kuna lele tume wajuli ka fo ka wali makiba general ka fuli da ale ka sera de ta bolo la ko yeni ale to wolo ma akateria c'est sacré makiba l'homme fort général ka fuli da ambe tala bolo mimbe Président tabolo mai entrepôt minena ministère minena gouverneur ya minena le canso o minena Gabriel Touré mais mi mase ka min fam il respect ni jelita beke kata so raji bana law ka bo hakili ante so rasu contrôle ni mabe so rasu devanele mais ka doni to civilu bana bolo sa oh, uka doni tu bolo. Sino alama, uka ara radio director kenga bo frequentro la kana so raji do ya. Yerani, sisa yerani ni lo. Manda to bawna ma bo community kele de fara trani songa. Oh, to manjao. Election me ke fevrier. Oh, yana ka kesa una ka mo ko abu babla yoro. Wakati kele na waldo me kanga sa. Ni dona kango no sa yuta solo yere wulu de ni halala we marasi bola. Betasro yere wulo de muso we kanga dimere ni dableni ka glasi bla frigo kono ulama na se wa fere bu maboni kala sana jasile ni be serranche bude ya wa bina no we wa bina ni ke ko di war serranche si be wa kana so ko di we sono bela kunidi fasoma puronga kana kunidi fasoma pour abese ka fo ma ka fo alhamdulillah uto muso diado uto dendiado uto badiado do be ere ba be sa ko fe do be ya muso be sa ko fe nderke jara ale muso bana ko fe kadi beke jamana e hakili ere ta ira ka bo sisa sa anga ben bedi numa politicien mi no be sigile zenje be kono ka ba ko te ne ma delga assemblée présidentielle ko fantano ne ma delu ko yenyala Maman a été tantôt comme au Canada, Mbado Fantanto. Assemblée présidentielle à vous Fantanto, au président Simon. Amari Tigoranda so que répéta la jega, Siaga Yaga so que tu vois. Siaga Sigeta la jega. Yanaga que président la station into me, si ta tala jabe tu vois. Mokobe Fantanya Fola. Président la sala Traoré, Kalo million bis à Nidou. Et ka sanduru ke président de l'Assemblée nationale yala e ma se ka briki dengele ta ube ma se ka wari mera million biso wani duru yi halala de ka question de do i sera tele Assemblée président me min tap salala avec 3 millions question wari ne de ka dubuma min ka dia kala do be sanduru kala i ka sangele yere kala million biso ma 35 millions multiplié par 12 aujourd'hui. Et ka bura e ka tanga ke saraka de la e ka bu ala kana ke saraka de la e ka ke fugari ala kana barka do e la ikana ke saraka de ala de kana barka do e million bisa ba nduru be dima jamana na folola do be gabre turu ari ya orma sikme nani wartu bolo fantan dew be tanga ba bina dise baga tu dew me tanga balon negala do be bobo do be yoro fwa olo ma
fɛn sɔrɔ jamana ta ko n ye n ta to ala ma o ka yɔrɔ bɛ ci so b'u bolo san 100 a bɛ ninnu la k'a di waritigi ma n'an ma ko in lajɛ an laban bɛ don ala tana la dɛ n'an ma ko in lajɛ an bɛ don ala tana la mɔgɔ 1,350,000 mɔgɔ 1,750,000 premier ministre président 1,250,000 olu ka bɔ fanga la olu ka tila ka palan ta ka bɔ k'u bɛ saraka deli u kana palan ta u ka bɛɛ ɲa ta ala kana fɛn d'u ma yɛrɛ ala kana fɛn d'u ma 1,35,000 kalo o kalo o bɛ d'e ma i sara fɛ ani ni ko wari min ka di i b'a signé wari bɛ bɔ parce que olu ka wari ye autonome de a tɛ bi u bɛ budget b'a kɛ k'a d'u ma de e ka bɔ o la e ka tila ka kɛ sarakadila ye e kana kɛ sarakadila yɛrɛ e kana barika kana don e la Adama Jara dɔ b'u ka balo kɛ ka sa u tɛ 1,000,000 minɛ buguda la sɛnɛkɛla de bɛ yen a tɛ diɲɛ dɔn a tɛ nadiman dun a tɛ hɛrɛ dɔn a tɛ lumière ɲɛ a ɲɛ la fo n'a nana Bamakɔ a bɛ nisɔngɔ sara a bɛ wotoro sara a bɛ ji sara a bɛ engrais ta a bɛ taa bɛnbɛn la ka juru ta ka sɛnɛ kɛ n'o banna a b'olu ka wari sara wari min bɛ to a b'o ta k'o bila k'u k'a yɛrɛ labalo la olu ma kule min ko wari de bɛ kan ka na fugariw labalo o wari de bɛ kan ka na baarakɛntɛnw labalo jamana kɔnɔ o ma boli kɛ fantani kule ale t'a dɔn a bɛ sa sini a bɛ balo sini sali ye mercredi ou bien jeudi dɔw tɛ yen hali u ma se ka caleçon san k'a d'u den ma an tɛ jɔrɔ olu la dɔw dalen bɛ Gabriel Touré la somɔgɔ t'u la wari t'u bolo u bɛ kasi la u bɛ ala kɔnɔ la an tɛ jɔrɔ olu la siyɔrɔ tɛ dɔw bolo an tɛ jɔrɔ olu la fo ye nin kɛra président ye 1,35,000 bɛ d'e ma e bɛ tila k'a fɔ tugun k'a fɔ ko non ko o tɛ ko président ko wari wɛrɛ ka d'o tigi ma tiɲɛ la n kɔrɔkɛ de ye Magma Gabriel ye n kɔrɔkɛ ba don n terikɛ don ale m'a kɛ peut-être a ka tiɲɛ a y'a kɛ de a ka ɲɛ mais a kana hinɛ ninnu na dɔnkilidala dɔw bɛ yen olu sara ɲɛni kɔnɔ yan dɔnkilidalaw don adresse bɛ ban tuma min foyi t'a bolo Jenimadi Jabate bɛ bɛn yan anw de ye kɔrɔkara kɛ ka 9,000 fara ɲɔgɔn kan assemblée nationale Jenimadi a sara sɛgɛn kɔnɔ Keletigi Jabate a sara sɛgɛn kɔnɔ Bito national Segu artiste club bɛɛ sara sɛgɛn kɔnɔ an kɔnɔ n'aw nana assemblée kɔnɔ aw bɛna prime dɔ bila k'a yira ko artiste n'u bɔra faso jɔli la ko nin bɛ k'u ye Nci Jakite filɛ a bɛ kan ka retraite de ta a wari tuma dɔ la retraite wari yɛrɛ tɛ tɛmɛ 5,000 6,000 kan kɛnɛma ko la assemblée min n'a poche fa an ka jamana nafolo la jamana k'a d'u ma ko n'olu bɔra retraite la fɛn wɛrɛ ka d'u ma tiɲɛ la n'a kɔni dira ne ma n t'a yafa n'a dira ne ma n t'a yafa ne ma jɛn n t'a kɔ dɛ wallahi Victor Sifflet a dalen bɛ so a man kɛnɛ a y'a kɛ jamana u y'a bugɔ fo Musa yɛrɛ ko k'u ka to yen a bananen don fole a ka don avion kɔnɔ a m'a ɲini dɛ ka taa n'a ye yɔrɔ o yɔrɔ ka di ma hali ni jamana nafolo bɛ taa parce que a y'a kɛ kunun yanni bi ka se 2-0 a ɲɛ minɛnen b'a la a den de b'a bolo minɛ ou bien a ka mɔgɔ dɔ a y'a kɛ faso ye fɛn ma d'o ma mais minnu bɛ k'an ka jamana e m'a ye o de la n'u bɔra barika tɛ maa caman na o e bɛ balo faso nafolo la minnu bɛ sɔbɛ kɛ olu ka wari bɛ na ka e la balo e tɛ foyi la k'e ka taa ka taa ye o de la n'a fɛn bɛɛ mun bɔra la président i b'u n'u ka baraniw n'u ka garibu palaniw parce que barika t'a la barika tɛ fɛn min na o tɛ bugu ne yɛrɛ ma deli k'a ye ko directeur bɔra a nɔ la ko maaw ye mankan kɛ ko ka segin a la Jime Kante ninnu Gabriel Touré ko kabra a nana scanner dilanna kabra a nana radio dilanna u ka hakɛ a bɛ kan k'a d'u ma k'o ta k'o bɔ yen a ma fɔ maa tɛ bɔ yen mais maa min bɛ rendement kɛ a ka di maaw ye aw b'o mago la mun na u kan ka ministre de la santé yɛrɛ gɛn ka bɔ yen ko ne ko ten Diko ka général de ko ten ko an k'a gɛn ka bɔ yen ministre de l'énergie ko an k'a gɛn ka bɔ yen e ma se ka foyi kɛ k'an ka dugawu kɛ k'an ka bisimila kɛla pour an ka nɔgɔya kan e yɛrɛ k'i da i ka so kɛ i ka bisimila kɛla pour que i ka taa bureau la i da i ka so i ka bisimila kɛla
dɔ ka bɔ gɛlɛya la ka gouvernement bɛɛ kɛ mes amis ani proche o de kelen bɛ ka gouvernement fa ni ka bon hakili ma bandaw ka foli bɛ an ma tigi la fɔlɔ dɛ bandaw an ma tigi la fɔlɔ dɛ bandaw colonel bandaw maliyɛnw ma tigi la fɔlɔ an dalen b'i la an b'a dɔn t'es un homme intègre digne honnête mais i kɔlɔsi dɛ ni m'i kɔlɔsi minnu filɛ nin yan walahi u b'i ka mangoya bɔ i la walahi i kɔlɔsi u la dɛ i kɔlɔsi u la dɛ e m'i kɔlɔsi nin transition in na u b'i yɛrɛ to a la i ka mangoya bɛɛ bɛ bɔ i kan i kɔlɔsi dɛ ne yɛrɛ maa min bɛ se ka baara kɛ yɔrɔ la i b'olu to yen a bɛɛ bɛ kan ka wuli hali entrepôt OPAM Kanam a bɛɛ u y'a bɛɛ coloniser ni n ko coloni k'a bɛɛ tila bɛɛ kɛ colonel ye jamana bɛ bɔ nɔgɔ la cogo di ne yɛrɛ transition nana fɛn fila dɔrɔn de Laji Keita transition nana fɛn fila a ye sécurité kɛ n'aw ye sécurité kɛ élection ka kɛ a tɔ bɛɛ ye nafila de fofa an ka organe dɔ sigi dɛ o ka kuma jamana ko kan fɛnɛ min bɛ banabagatɔ la a dɔnnen don docteur min b'a furakɛ a fɔr'i ye ko nin bɛ se a taara ordonnance d'e ma e bɛ na ne ɲininka tugun Laji Keita ko ne ka ordonnance ko mun b'a la ko n bɛ se ka kuma ne dun tɛ docteur ye e bɛ furakɛli nɔfɛ ayi e b'a fɔ i ka banabagatɔ ka sa de bana min bɛ jamana in na a dɔnnen don Katiye n'i ka mɔgɔw n b'aw fo INTM la centrale n b'aw fo a ye taa n'a ye aw kana dabila dɛ ni tile tan in banna aw ta grève illimité la voilà maa o maa b'a ka hakɛ ɲini ne b'o dɛmɛ parce que aw e delila ka mɛn ko gouvernement taara grève la i delila k'a mɛn ko bi ko ministre taara grève la munna u tɛ fonctionnaire ya donc olu b'a sɔrɔ ɔ minnu t'a sɔrɔ minnu bɛ kan ka baara kɛ ka rendement kɛ parce que INTM la douane b'a kɔnɔ a bɛɛ b'a kɔnɔ olu de bɛ na ni wari ye n'olu ko k'u b'u ta ɲini k'a kana kɛ prison baarakɛlaw fana bɛ yen mun bɛ prison na o bɛ mun sɔrɔ affaire de bɛ prison na ni hinɛra min na ka kɛmɛ d'a ma kɛmɛ mun de bɛ prison mara la n'i y'a mɛn i bɛ affaire kɛ i bɛ prison kɔnɔ i bɛ affaire kɛ yɔrɔ jumɛn n'olu wulila k'u b'u ka hakɛ kɛ ne ye sa kabako don gouvernement yɛrɛ bolo bɛ min signé a tɛ se k'o bato gouvernement yɛrɛ bolo bɛ min signé a tɛ se k'o labato an ko i bɛ k'a taara ko lafiya na n'aw m'aw kɔlɔsi a bɛ kɛ baara yɛrɛ n bɛ segin a la Dani de Paris Maimouna Kamara Ala ye wari d'i ma de papier don mais papier nafama i ka mɔgɔw jigi tugu i ka hinɛ maaw la sini lahara Ala b'i récompenser Laji Keita ka arjana d'i ma o tɛ wa o tɛ o de don mais n'a ye wari d'e ma e ka tila ka jeni sini lahara e b'a dɔn e ma Ala ta kɛ hali u bɛ kuma dɔ fɔ président Kasofe ko su bɔra ka min to a fɔ k'a b'o dɔn ko min b'a ɲɛ kɛ o ye nkalon ye tiɲɛ t'a la maa maa n'i ye ɲumanya kɛ Ala kama kira kama ka hinɛ fantanw na ka fantanw jigi tugu ka tebibagatɔw jigi tugu ka ɲɛnitɔw jigi tugu i kana bin maa kan walahi n'i sara i bɛ taa arijana Ala t'a yɛrɛ sɔsɔ koyi maliyɛnw de bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ yan jamana in a bɛ taala bolo min na an bɛ dugawu kɛ dɛ Ala k'an yɛrɛ ɲuman bɔ a la poste créera ko ministre de la défense vice président Mali kɛra Amérique ye sa wa ka bon hakili Sanogo n'a ka bereni kɔnɔ o nana kɔnɔ o ye 5000 kɔni fara sara kan a ye 5000 ni sɔrɔdasi ninnu bɛ taa sisan e nalen e fana ye joli i tɛ 20,000 fara a kan ou bien 40,000 parce que baarakɛ tanbaliw dama dama kelen bɛ ka taa yɔrɔw fa $1,000,000 ni $1,500,000 bɛ d'olu ma bon minnu bɛ k'an ka sa jamana ye ka yatimɛdenw to an bolo ka furujadenw to an bolo pour que aw to ka sara kɛ $2,000,000 ye pourquoi tɛ mɔgɔ ɲumanw bɛ yen koyi hali Maïma Gabriel a b'a seko la Ben le cerveau ale ma maga a ka wari la o nin ye Ben le cerveau la mais katikaw tiɲɛ tiɲɛ la an bɛ Ben fɔ aw bɛɛ tɔgɔ la
wallahi ni be denmisɛnnin ɲini wallahi ni be mɔgɔ tilennen ɲini wallahi ni be mɔgɔ karilen don bɛɛ le cerveau kati an burankɛ m'a f'i ye ko ɲinan sunkalo bɛ diya n'a bɛɛ a diyara an burankɛ kɛ a ma fɔ ɲinan sunkalo bɛ diya n'a bɛɛ a diyara a laban yɛrɛ maaw tɛ fɛn dɔn ale ka kumaw la tuguni a laban a ka kuma a bɛ kɛ i bɛ kan nɔ wallahi a laban maaw t'a ka kuma jate parce que a ka kuma si ma sabati a ka kuma si sisan a b'a dɔn sa ko fɛn in bɛna ban Bandaw n'est pas légitime Bandaw y'i kin premier ministre a nacogo ale rattachelen don e yɛrɛ tun rattachelen bɛ Diko la o sisan de y'i bɔgɔti ka bɔ yen sinon e tun rattachelen don premier ministre sigira cogo min a ma k'an bɛɛ ɲɛna a bɛ ten de quoi yanni subaga ka sa a bɛ foronto de a ye ko ko kɛ a b'a fɔ awɔ n'i ye subaga minɛ yann'a ka sa a bɛ foronto de a ye fɛn fɛn kɛ a b'a fɔ Bandaw est plus légitime qu'à Temeka. Parce qu'il y a un moment très difficile, Bandaw y doit démissionner. Bandaw y est sur racine. Il y a quelque chose. Un homme intègre. One, Baraj Mambe, one Mameke, ministre des Affaires étrangères. Adonai Moual. À Boraïna de Paris. Et bien, Nakolu n'est pas légitime. Légitime. Kabodra kati jo boulevard là aw bɛ jɔ ci la ilaha illa huwa je ne suis preneur je ne suis demandeur ka tila ka y'o kɔrɔ adama i kana n faga yɛlɛ la komi transition in bantuma sera ça fait sisan a taara l'homme intègre n'o ye Goïta ye ko k'i présenter a y'a dɔn sa ko Goïta tɛ n'i présenter parce que Goïta b'a yɛrɛ kalama o Goïta mana fanga ko la koyi Goïta est jeune il a 37 à 38 ans 10 ans mana kɛ il aura 48 ans a bɛ se k'i présenter maaw bɛ taa nɔfɛ a sikaro la sisan ko t'u présenter donc sisan a bɛ kan ka ɲɛma woloma a bɛ mɔgɔ min ta sisan sinon a bɛ to a la o a bɛ to a la a tɛ Diko ka côté la a tɛ M5 ka côté la a bɛ yɔrɔ jumɛn Saint-Pé o bantuma sera n b'a fɔ aw ye Adama Jara bi ɲinan sunkalo bɛ diya ka tɛmɛ Mali sunkalo bɛɛ lajɛlen kan m'a f'i ye Adama Jara yɛlɛ ko in k'a la dɔɔnin dɛ Adama Jara yɛlɛ ko in k'a la dɔɔnin a b'a ko tɛ yan ko ye koyi ɲinan sunkalo a ɲɔgɔn sunkalo ma kɛ Mali la kabini Ala ka Mali da an ma fɛn ye hali bi dɛ fantanw k'u ma foyi ye a tilala tugun mɔgɔ tɛ se k'a minɛ a tilala tugun k'i pan manɔgɔ de don a y'i pan tugun k'i furuguti ka bɔ mɔgɔw bolo ko non k'a tun fɔra 9 milliards bɛna di Mali ma k'o ma di k'o de bilala retard la sabu a y'a dɔn sa o tɛ mako ɲɛ a y'i to kuma la dɔrɔn Bandaw ye c'est qui Bandaw n'est pas légitime ala yɛlɛ k'a faga n kɔnɔ président Adama Jara ni m'a kɛ dɔɔnin i bɛ n faga ye koyi Bandaw n'est pas légitime premier ministre n'est pas légitime Bandaw y'i kin k'a bɔ Ngoye foro la ka na bila kun na k'a tɛ sɔn mɔgɔw ta ma ni sunkalo banna an bɛna min kɛ n'ale k'i ma k'i k'i kunkolo da araye ka i kun da ka terrain tɛ na yɛrɛ ni sunkalo banna i bɛ mun kɛ ka maaw labɔ tugun wa an ye naloma de n'an bɛ tugu e kɔ tugun wa i b'o fɔ minnu ye naloma minnu t'u yɛrɛ kalama e b'aw nabɔ tugun wa ni bɛɛ bɔra ne tɛ bɔ walahi parce que an b'a dɔn e ta tɛ fasoko ye e de ye M5 mɔgɔw nini yan k'u gɛn kab'i ka siège la bi i kɔnɔ gan e b'i jɔ ko ni fɛn banna ko minnu dalen bɛ la o ka to i n'i ka mɔgɔ ni ninnu a ye bɔ anw tɛ bɔ an bɛ Bandaw dɛmɛ bi an bɛ Asimiw dɛmɛ bi fo transition ka ban ni sunkalo banna i bɛ mun kɛ ni sunkalo banna i bɛ mun i fana bɛ sankaba jigin an kan ou bien i bɛ dugu ci yan e tɛ foyi kɛ e tɛ papa ka kɛ
sariya de be jamana ina kana laje ki be sente kono ni e dansa ko dambi sako mautu mi tolami kama udono ça c'est l'homme intègre digne honnête anga wali ju no e diku ayoro fembe mina abeta sisa abayoro de nyina he naiji abena rame minga e de la ga boya ko jobe chebra nyibe ka tora diku de tarana itara ga foya ambe an kono fa ne ko ni mabotala mani e fo bebe sino ko dugo mana je ka wuli ay kuma diman fa ne ko nyina sunga do be dia nana do ka drogi keta ka bamblani jenge nyina nyimbe mi fo nyina sungalo be dia na abe kabra ka malida ka sungalo da malida sungalo nyina be dia na abe ma fo aye febe o funu papa awa fuiti har ni transition bana isi ka bo c'est la démocratie isi ka bo ka ti jo muni mana ka kule na angon de la kala to de tu na me tu ko ana jamais wallahi mama bi yere kalama ake boye no fe e ba na bo ka munga kanunu ka fanga dinga boye fanga mi to ra sek ma wi ma mo bi mu na no ni mau jamba ikono ki kilala dinga fere ire betla ka kara dinga ko ka M5 gently ganga digo ko ka kanu ja yuke ka bedoya 1980 mo na mabuma biye krokodi a benen bi si sa ebe mo nyini na ko di fam bana komiti etape transition ka ban ko kabru nana anye mimbi minu sara ayu benge esuka wardi ruma transition afara fonde kake fulma ke o dombi de kalo siginte mene ayu président kaka église ma bo mo gore te bore na ka ba una bo no fe kwa ça c'est al haram ne ke bo no fe har ni digo ko kanga bo no fe ne te o man de era kalama ha anan jera fen fen amashi sabat amashi ba sera ole ki yogi pauna yogi be burangela ki ko pibe mo gorla no ebe bulla so rajure no be baba nabe kuma l'homme intraitable l'homme battant l'homme père hasimu non c'est un digne ambitieux go hasimu ikolosi nde hasimu ikolosi jawaya ikolosi ayende kana to ko bebe dikola jona dala leda. L'homme intègre, les sages, le panafricanisme, l'homme qui n'a peur de rien. Aya fofo ka fofo biate kelen fo dikoma. Kelen sata. Kale tumba ko dine ko de la ko si sale be panae. Mais malé a digi matien ka dani belebele ba nun to fa. Ka befo ka bedo kiramanto ya. Kanda ko ni te basi mana ujala isi kanu an men termuso bafo nasira sago ben termuso bafo nasira sago ka be tugudi ka wituro ka ta mo ko yorochi aro porla ka kwantan kule sete menu ye ka to ka yorochi aro por krepe tili te basiye mais ka do ta to yala do kapsa do yewa ube do wolo to kapsa ra do yi har ni ba ko ni ye kalwe har ni ba ko ni ye kalwe aéroport ko tare por buere ka tete ngo be aéroport ko no ni por bu avion de gigia e mata ya e ma yewa ibi to por buere ka avion de gido olu ga yoro chia la jine aéroport besia te du ko no da to aéroport de du ko no Nigeria aéroport avec Rojma. Wuli duro ka nege ta duro ka ta ma ko suci. Mo ko binu ka wo shike ku ka sodo. Duro me fla. Ka mane guru yake. Ka kata ni buli ka pempeke ka to ka yoro jo abo beach. Abo se yoro do la ko na teme ya ça c'est interdit kidal bubu. Awo e ma po mo kidal bubu min be beba do. Pourquoi on m'a dit Maman Rawa Kasanga Zobe Muna on m'a dit parce que au Daka au Bisada au Dakacha au
Kita buku teti pasal marfa bolu. Ode do. Donc malien do comme ça malien. Or que constitution na ba ko. Ko les maliens naissent égaux. Malien bête makaka. Mais au moins irana ya. Katadro kan nega katadro kan muko kayochi. Kataka bokuta andu ko passer ka be zonaro force. Sérieusement malade era tu ma do tu metare ganachi. Jakite no numero manga pimbere la no. Tu meta bench. Eni ala che gana ni aeroport wesra. Tu meta bench. Besra na kaninga. Atete ya tui. Alpha ya tui. Ibe kana kakoga ya tui. Au bena kata fantonga yochi. Au tu yuruduma. Ha? Ada lamba bo banda wenga ki akili to ayera. Mandia feme be transition na banda ulu. Mauma tikale la polo. Mandia feme be transition na wallahi banda ulu. Aki kolosi. Abi nyena maya o ka toko de saya o ka jani nyena maya. Patisi lumba bana sambi woro nyina ay sambi sawani woro de balo. Cheke bara balo la ay sambi sawani woro la de balo. Cheba feme sara materi tergi ay sambi sawani sansegi. Gaya ukolosi. Nyena maya tifui. Koka, kofe. Ore ka gele ni nyena maya. Yente maunawe kanga na me aitana ya okana dabla. Do tise ka bogono ni. Kaka sojo. Do kana ka wogenga boso kono ka do kono. Oche ka beo. Debi transition na ye ame ko do watala. President do watala. Premier do watala. Ministre do watala. Assemblée nationale. Burkina transition na ulu million kele mo kata di sorrasu. Ot mau tise ka ke? Parzu. Kaya kanga boyasan ne ko muso ko insara ko sobe. Come madam Portu Konani Musokorova Senu. Out to Poi Bautala. No Wulila, Aramanjara, no Wulila. Oh, I am just here. Abebe, what Maulube Kanga King. Ambe Kanga Pasakomi Klimakuru. Ambe Wulu day for long tranquil. Mudibo Sibi. Dakurunya Kili. Akafen Baker Sotoria. Omancha parti politique là. Omar Mariko, Che Guevara ika voli bea. Kabakul Zou, Nyamina Dangele ika voli bea. Mali Koulibaly, magistrat intègre, digne, honnête. Mi foka Mamad Dramane fou. Manima be jamana ngona. Mais élection mais c'est ça, on va baisser net à la président. A nous millions de mani ko teru enga ke danga di. Nebe vote mami mo min te wardi ne mani ya rar se ka jana kada tiki kana gagner. Mais élection mais c'est ça. Tai magola wallahi we ta ka warna bodu wa tanta wa mu. Ha? Re baro ko ni mai ma mai ba ke ni mana chance sigle me ante war so no e war ka ma me votu. Abe votu na sanduru me na obe gele. Ayu ka war mine ka du ata be war hwene ni. Asima soro je yala. Do ayu ka war mine me mo min ka dawni na ba ba se ka jamana jo. Aya do. Moribo Sheikh Moribo jarana na kalo kono ta min ge be ya yo. Do bara malula do bara sukarola. Ako gouvernement mau kanuka indemnité ta ku ka sala doronda. War tigera jamana na me jamana tumbe kanga ka fonctionnaire sa. Jaga mali bi se ka ko ke ku me dumuni ngera wara ba mana na ba dun ka dun fu ka ta ka andu o de jamana nyibi prevu ira la yo c'est comme bakeleni ko moribo sigide maison des années moribo sigide passeport CDAO moribo sigide mi se ka fo me utolu fe bu ayere wolola dugumina mara bangere aka dugu Pede la sana traore komani umari jebide kelena. Jumana sagoga mogotara mengani sieni ba umari kelenu. Ese malien dara hera kam. Har niya arjana daile malien abe boli kata do jahanama. Wallahi taala. Ere baro ko ni bisek ni melila ni miseki magotla ni miseni isinogala apesinogo ni tsegana ate abe wuli ni torola abe wuli no be ebo to e kata wuli ko passe warbe karsabolo no to go jamana nge ala kana jamana hinda do ala ere la me do wo
ala kana jamana hinna do ala ala ya se ko ko ay bodaw ya ira na ango ayi na bora ni ko hera de ay boda ira na meta ro o girati di ambulo toro de ko Perro capedo que era manso. Adama suya bi tegela. Ambe marakau fo. Nasira sago. Marakau fugare ka dogon. Ase rute faden tudo. Keleme ka faransi fa. Kalau tan so do ya kapen beke me passeport dama ani kartinina u ka bara be tino de kam nere maro ni hera be mali ko hare ala ere kanga mali ere ko ni ala ere kanga ko do mali la sa pasa segeno ala te segene na an yere de ni to la sa na ambe ala dili akana ni famanwa ni be hinga jamana do na har ni doro me tabo ambe papisi kulubali falaje ari politiki ni lunga bisati zanga islame na fugi ni ndo wallahi nako farzu mino be klomin ka biri kono nu be boga kurusila chrétien ndo abe islame ti mino be kabako ko ke madu ablay bubakar dauda klabe ni islamé ya kakoke abeti da es ka abaminu ma chrétien nu ite chrétien abara abedo manga tanana abada itui chrétien ple ka mo toro sigiola chrétien ple ka map ka man hasiria ati e de la ka temene joabe protestant ni doro be ko ka branchi be ni ka wulo la bo e de la ka e u ka radio la be nyokon ne ni on ta do be nyokon ne na be nyokon aba fo tuko mi kray flache o maro tuko mi awo diko beta seri busman beta abeta banjuku beta abeta no hasidi do mimbe seri busman mo amanga gadama abeta adunata nabe kuma akobaya o masebe maki kuruto karata popo dama ni chrétien ga radio ta ube ku ka tele ta itanda abadan kufla ka mo ni ati o tuma anyere ala don ka ala kira do salala o tuma ke tandewa ayi bo munna dana nata ada manjara nata do ere bena ki bolo jamro jamana na folo bi kono abi fa kono abi ba kono abi ka fami be kono ka jamana na folo tuwe pa den to ko du kataga na kamuru wele ku kana dogi ka sakafa ka zame batu ka degemi Madame Traoré haja Sadio Traoré ube zame du fu be sololo do nto fora jola ada ma ya pamu ni etu da mate ma be boy ladi ibana ko takala gode wele sololo wati rasa ere baro kunna polo min babula jelente jakite bimbere la beni jo bismillahirrahmanirrahim ibulo jane ni ala kumana kabadika do ni ibulo ja bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yawmiddin ni talo la iba rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan babe almamine kasrane rebe kasire ala ya mewo ne nyebe ni ngai tala bekal billahi abekal dine nyema na emi fo Senegal ni temena ka ikube tike nu emi fo de ke na ni fanga ere ti bebi ere ni na digo fa be ni apa be ni do be fo Seri Usman ma do be fo Buye ma do be fo bana fo ita ba ni yo lu ere ni na ya ta so ala me ala ba tike Senegal ni dine nyama ni hari ma ni Senegal di ma to buila wallahi me ya digo ko ni garu ga yele na ni mama ulla be uli ka paracha abuna na ngo barka be la ete chinois de japonais de wallahi ni suwa samba sura karkarra koko mana kala ayutu koko mana ba ayutu
ay sabali nge ka sabali am tisi pasala de be sabali di mama e ka sabali antisi ka sabali na pen bebe kwal pen bebe fai akai sabali atento ne be min no ko kapsa ne akabo ay sabali ayo pen be ni ala ba ala ya kanya abona ba be mo kan to yo aya to ka kuma nga kuma ni da wulube kule sugu be jo farzu wulube kule sugu be jo aka kamale ngoro ere tara mi samara aka kamale mudu be sije tume primature la meto ka ya kantir le mba mara ka yo bubu bora yo ma be toro la ibe toro mi katui ma uyi to ni turuni ni yadi le ka to mala fili yiri na fore kana ela la kana isu kana da o yiri duwo ma kana ni so la education ko yeni le tutala tala president dani nono ni sagoni nasra sagonu nani maimuna kamara olube france ute ko yengadi tarape nyini ni nu ya soro be nema do li pente ni ngoro ne de la ga fi ye pente ki fe be ka jinna sini la hara kana hina la de iteme to apo ala do faraka ala ka hera ke etisi ka bakluya ke ka penke fantawni desi bagato ni taru ga so kara be tuma le ta so be zamme ni dumuni bo ka ta bo kongo be ni ka do faka ye kara ha present fantango ni na go nyenda to ala ma ikoloshi o bomu de na tira ibe to ala iga pomi bebe to ala wallahi Victor si bezero mamutu cham no te kanga balu halala o e fenyinia yoro to darula wa u to te kanga fo har nu ma pensro dengo na nu muso ils sont fiers de en faille ninge amadu jigoroni kamala ngoro ba kemenitla adale mella kaburu kono ama jamana shu ama jamana na fuludu uya dama yiba kayere ma horo nyani halala ya tamadu jikoroni ma référence mbaka dimba bela jelenko noko président ba ka question de opposition ni la di ke ta den ta to ni la di interga la di den kasim ni maga den ni ya ta to interga kasim ni be tabana na odin ni bubula mbe kuma radio la na be ci ayere ma odin ya meni kwa hizo na dembe tumenugo Bubakari ifa zonde intenya itikaka ama kuma jibu fa ifa be bara minga mode kwa digi kunya nyuma ndeke katika jingine ngabamako tanje jo ya wakati era sera na mabaka lama baba biasoro na biya mamudu sangara na biya fonte ya murisi ibe muso kala amba datuno ya da manjara aira ambe zuko kabago zu yere mahoro nyani halala ya katugumuri ko siribe ko sans condition président ki yere fu kabugula kanu sans condition ningo ka wuli sogoma ningo ka wuli ulaiba Bouboula, tu nous donnes la force de vivre. Bouboula, ayala Bouboula, Bouboula, ala Bouboula. Bouboula, aya Bouboula. Bouboula ala Bouboula kabako Nasia Sako Chau tekeleni chau kera kelemone bedo bafa Chemi flau kera pembe kuma bano epedede la sana traure kabrala kane da fama ka Muhammadu ne kono bana la Amadu kele parti politique te Mali kono ko ne de la gari gini gazo kabrala kane da ne ma delegata juruta bangila
kabrala kaneda ne ma marché mini mali kono président ni ala yo ki ba bala ni che ame prince barga fo ka furmuso fo aminata cham kanga conseil fo aninga chokoroba halala abe segena ba ame do ga ala ka do frasiga no badri sai nega karabe juru tu madama jara no sala damis prince de permanence la jusqu'à 20h Bouboula tourné a dit qu'au général commandement chef militaire ministre de la défense Bouboula pédé la sala karole qu'il faut qui ka halala ya fo ma do be ke ma veji bala me na bura di ba ko ikeri balma ve ala ki ne ka hakto be nin ka sayara Mamadou prince bena communiquer do kala président qui est fo Fatmata Zara ininga kolosi mi fo prince ko abi fo ne re bi fo anzer muso bala ka me ka ke dro prince be kuma bani ni ye buke to yi zina pédé la sala traoré sagani baube commencé ka couler prince ko ni yoro duna aw ni yoro duna to ere sa o kana nyera nyena ma tu